inafo anya fo ye chugumi donc barumi no bila lasi en fait oye kibaruwa mbe ni ulu fanga bunyana kosobe o kibaruwa ula femi kelendo kanga jimana labo oye kafo dogun temene fokasi dogo franchai krengren nyana seben mbe nabi fama ko l'indépendant olu yera utunyi sebenbo sebemi ni danye baduru ni kemefla ani bishegini sabaye sumeli bube maiga ni kuku sumeli bube maiga mugomi ala kodoni do kosobe sabu kabli baklinsani kime kononton ani bi kononton ni kelen ka kon yerenye ni mugomi ko iba misaliya mugo fe mugo munu wilila ka general Musa Traoré aka fanga kele ayi dantigeli doke o kene kan kosobe andatina so mabi ga dunata nuna yala joni Ismail Bube maigaye amina preparatique di wala nga kablo wati olu de general Musa Traoré kele faka fanga inana free fanga infrilen ko fe ale sorla mugula mugumunu u forla nyogon kan ka ton de la tomi nuko amako adema fanga ayi o sebe koro chogoba ngambe dumine nafoko be ayre atola tondla nga kumi be sinabi Ismail Bube maiga anyiningali mi kera lasili bunda so do fe barusigi do se fe Ibrahim Bokar Keita dumina aye fanga soro o fanga yire tako folola minyi Ismail Bube maiga ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga intako folo furi wati ayi kambo fanga nofe kokura latun sanduru kura Ismail Bube maiga aleka yoro bunyana ula kosobe ode sinfesa ku naflo do bora faso fe malikoni ko kastolasi ka kelemina marfo bola don finin be wala o solasi chedun ka kelemina nu kala be mina anu ka don finin sani ko naflo ngana muna Ibrahim Bokar Keita yere tumamina tunye jamana kuntigi ko ka pangulun do san sabu pangulun ni tumbe mali bolo awati ni Amadu Tumani Ture tunyo pangulun zan pangulun tunte pangulun yi mabi dwa kono dugu jamana ni hakila tigay o pangulun ni abe fode mako avion présidentiel ko jamana kuntigi ka doni pangulun inafo jamana to dobu bolo chogomi mali reka nyana masoro o sani de lare inafo mali kono la dala ni fembe ko ye faso taye o mana ke faso ka bara yewo o mana ke faso hajunye fen yewo na fulo de bi bo faso fe o na fulo nunu musaka nunu boto o kula tikebe maminu bolo de bu bonji sebe koro nyigi abamna nganjele femi o bu tayini faso ka fen sanda ukan ni kan ka san dorme mo misali yala uba foko bisaba wala binani tuma dola biduru umwa ngoni mbe douala nga iba soro tuma dola songo ere sugula o ye dorme moye na bi fere koni ulu ba foko ya san biduru bisaba be mwa inkan ubita ulu jufa kuna be fode mako jamana furuba na fulo jugu yali sani sefe odela ale tun no menelendo kula akelente koy no meneli retunte kuni jamana yere nafulo olu be sege ka nafulo dondaw sege ka nafulo bodaw sege fengu fembe no ye faso tayi ni faso ka nafulo bi dola wala uduni musaka bi taka di faso kun ko bla faso kuna sege ni kribulumbe minu ni olu de bo ko nyenyini Amadu Tumani Ture ndilla ka yininga tumamna be fangana ku yala ni sege chake bunda sumbe na be forma ko vérificateur général o vérificateur général ku jamana furuba naflo o sege ke baga nyimu ba de bolanga barakelaw de ba ulu bolo wala o bolo no be jamana naflo adondana bodaw ko lu sege o sege de senfesa anana ye kafo ni nyona ku musaka o naflo kuna chena o solasi chakamino
marfa bɛ o la donfini bɛ o la labɛnfɛnw bɛ o la ani Ibrahim Bokar Keita k'a ye pankulu min san jamana kiribolo min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Cour suprême o tun ye kiiri jalatigɛli kɛ marsikalo san 2021 ko k'a jira k'a fɔ o sɛgɛsɛgɛli n'o ko ɲɛɲini minnu bɛ sen na k'o ko bilara pewu o siratigɛ la sa jamana yɛrɛ a kiribulon min n'o bɛ faso kiribulon bɛɛ lajɛlen ni san cɛ n'a bɛ fɔ ma ko Cour suprême jamana sariya kɔlɔsili ni sariya matarafaba min bɛ yen n'o ye procureur général ye n'o ye Mamadu Timbo ye ale de bɔra jamana ka forobalasili bundaso la ka dantigɛli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ a ka ɲɛfɔliw la procureur ye fɛn min fɔ a ko kolacɛn ni kojuguba ni jamana yɛrɛ ka kasara jugu se jamana ma n'a bɛ fɔ a ma ko crime ye kojugu damatɛmɛ de ye n'u de kɛra sɔrɔlasiw u ka kɛlɛminɛn san ani jamanakuntigi ka pankulu sanni na ka fɔ ko bilara wa a bɛ fɔ min ma ko classé sans suite n'i ye sariya lajɛ an bɛna Adama Sogodugu ɲininka don nata ninnu na an ka jamana sariyatigiw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya min Adama Sogodugu ye n'a fɔra sisan dossier classé sans suite o ye k'a fɔ kiiritigɛbaw ani nɔbilɛnikɛlaw y'a ye k'a fɔ nin ko in sɛgɛsɛgɛli kun tɛ nin na tuguni dalu jɔnjɔn tɛ nin na nin yɛrɛ tɛ sɛgɛsɛgɛli kun bɔ nin ko bilara pewu wa n'a bilara k'a tɛ ta tuguni a tɛna se ka takura ye a tɛna se ka nɔbɔ ɲɛɲini wɛrɛ tɛ nin ko la ko nin ko in bilara pewu n'o kɔni fɔra sariya sira fɛ o de ye dossier classé sans suite ye ni fili sɔrɔla la an b'a ɲini sariyatigiw fɛ u k'a latilen a ko kuma min fɔra k'o ye nkalon de ye ne bɛ n kanbɔ ka fɔ nin ye nkalon de ye wa nin tɛ kunnafoni ye koyi ko nin kibaruya nin fɔra nin ye nkalon kuma yɛrɛ de a ye o dantigɛli min kɛ o kɛra nansarakan de la an bɛna lajɛ k'a bayɛlɛma bamanankan na kucalakaw sabu an bɛ kucala an bɛ ka laseli in kɛ ka bɔ arajo kotɔn na ani sigasukaw an b'a fɔ min ma ko arajo wasa kucala arajo kotɔn arajo min bɛ olu bolo kucala mara la fo ka taa fo tɔn kan u bɛ taa fo arajo 6 la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka laseli k'a lase aw ma bi ani Sigaso o balimakɛ Jose Traoré n'o ye ne yɛrɛ ye arajo min fɔlɔfɔlɔ ye ne ka laseli daminɛ o de tun ye arajo wasa ye ala nana n'a ka latigɛw ye olu tun ka laseli jɔra o de kɔfɛ sa kibaruyaw tun bɛ lase arajo wɛrɛ la nka tuma min na ne yɛrɛ bɛ arajo so min na ala ka latigɛw ni donse nana n'u baara jɔra o y'a sɔrɔ ne bɛ laseli minnu kɛ o laseli ninnu a fɔli olu fɛ a ma kɛ olu hakili ye o radio Sikaso radio fana y'a jɔ bamananw ka kuma tɛ ni ala ye da kelen tugu setigi ala n'a y'a diya dɛ a bɛ se ka da ba kelen yɛlɛ wa o da ba kelen o da ba kelen min n'o ye dakuraw ye n'a y'o da yɛlɛ o kelen tuma dɔ la o ɲɛci ka bon ni da kelen min tugura a fɛ o da ba kelen ye o se de bɛ ala ye an b'o ɲini ala fɛ o tuma an bɛ radio wasa an b'u baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Daba Bala y'a fɔ n ye sisan Daba Bala Keita ka jira k'a fɔ radio islamique min bɛ Yoroso n'u k'a ma ko sigida kunkan olu ka sɔrɔli o sira ye 99.0 nin kibaruya in fana bɛ ka lase nin waati kelen na min ye bila radio ye nin kibaruya in aw bɛ tulo bɛ fɛn min na ka bɔ Kucala radio min bɛ n'u bɛɛ san sabu kunungo an tun bɛ Kucala an bɔra Kucala ka na Sikaso bi sɔgɔmada in na Sikasokaw tun y'an wele an ye a kanu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka dɔnkibaru dɔ sigi o dɔnkibaru in an b'o lase ka bɔ radio kotɔn na wa an ni radio wasa baarakɛlaw an yɛrɛ y'a mɛn ka fɔ lajɛ bɛ yen lajɛ min kan ka kɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na M5RFP olu b'a fɛ u ka lajɛ kɛ u yɛrɛw fɛ furancɛ fanga in bɛ se ka dɛmɛ ni hakilinaw k'u sɛnsɛn baara bɛ se ka ɲɛ cogo min ani Yoroso radio n'o ye radio islamique ye o radio islamique o sigira
an yɛrɛw ka karamɔgɔ n'o ye imam Mahmud Diko ye a ye yenkaw dɛmɛ u ye radio dɔ dayɛlɛ radio in dayɛlɛ kun foyi t'a la fo la ilaha illallah Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam olu fana ni waati kelen na u bɛ ka laseli ninnu u bɛ k'u lase o hali Bamakɔ radio minnu bɛ i n'a fɔ Baramuso ka radio u bɛ ka laseli in lase min ye Rampare fana bɛ ka laseli in lase radio Nour FM ne balimakɛ n'o ye Imam Arafa ye Muhammad Traoré ka fara n kɔrɔkɛ kan ni o ye Muhammadu Konate ka fara n ka karamɔgɔkɛ kan n'o ye Abubakar Traoré ye ani olu fana bɛ a lajɛ an bɛ k'a lajɛ cogo min an bɛ se ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ Ustaz Makiba tɔgɔla radio dɔ bɛ Sɛbɛnni kɔrɔ o fana bɛ ka laseli in lase Imam Mama Famanta ale balimakɛ dɔ fana radio bɛ u bolo Ɲamana o fana bɛ ka laseli in lase an da ma se mɔgɔ minnu tɔgɔ ma radio Soleil o fana bɛ ka laseli in lase radio minnu bɛ n'u bɛ ka laseli in lase n'i ye Kayi mara ta k'a bɔ Kayi ka taa fo Soningedugu la fo Yelemane Soningedugu bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka laseli in lase n'i bɔra o yɔrɔ la ka na Kulukɔrɔ mara la Bananbani dugu 7 ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka laseli in lase kɛrɛnkɛrɛnniyala min ye radio Danbe ye Tuba radio Manjura Tuba ne ka karamɔgɔkɛ bɛ n'o ye Manju Sila ye karamɔgɔ Manju Sila radio Manjura ɲɛmɔgɔ Soningedugu minnu bɛ fo ka taa Bɛlɛdugu n'i sera Bɛlɛdugu radio islamique bɛ o b'a lase Baramuso ka radio bɛ o b'a lase radio 6 ɲɔgɔn bɛ Baramuso bolo ninnu bɛɛ lajɛlen b'a lase nka an bɛ ka dɔnkibaru lase aw ma k'an to Kucala de Kucala radio Kotɔn Kucala dugu kɔnɔ ka se fo Tɔnka n'o ye Mopti ye fo Gawo mara la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka laseli lase wallahi cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw wallahi laɲini kelen min bɛ anw fɛ nin baara la a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye radio ti ɲɔgɔn fa de ye wallahi radio ye baara in faamu sigikun foyi tɛ anw na fo n'a kɛra jamanadenw ye nka cɛkɔrɔba ko ma Jose n'i tɛ kuma ni tiɲɛ ye n'i t'a ɲini ka jamanadenw bɔ kunban na k'u la faamu fɛn min tun k'i man tɔn i kana dabɔ fili kama dɛ nka dafalen ye Ala ta ye don o don ni fili la kuma na ni bɔ kɛra kalama n'a fɔra ye n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i da kana maloya k'a fɔ ne tun ye nin fɔ fili tun don a latilen kumaw filɛ nin ye ko ba y'o layidu ta kuma an bɛ dɔnkibaru kɛnɛ de kan min ye procureur de la Cour suprême ye Mamadu Timbo a ye kuma min fɔ nanzarakan na awa procureur Timbo Mamadu Timbo i ye kuma in fɔ nanzarakan na anw bɛna lajɛ k'a yɛlɛma ka kɛ bamanankan ye komi e ye sariyatigi ye ni fili sɔrɔla kuma nin na i b'an wele wali b'i ka maa ci an ma k'a fɔ i m'a fɔ nin cogo la i y'a fɔ cogo min o de ye nin ye a bɛ fɔ nanzarakan na an tɛ nanzarakan in datugu koyi dɔw de y'a fɔ an ye ko Jose e ka laseli cogo ni tɔw ta tɛ kelen ye n'u ye kuma daminɛ nanzarakan na wali u ye kuma daminɛ kan dɔ la u b'a datugu n'u y'a datugu u b'a yɛlɛma bamanankan na bamanankan in de bɛna furu ne ko n tɛ n t'a kɛ ten n'a ye kuma daɲɛ dɔ fɔ anw bɛ a lajɔ k'o ɲɛfɔ bamanankan na ni fili sɔrɔla la nanzarakan mɛnbaw minnu bɛ nanzarakan mɛn minnu bɛ bamanankan mɛn n'an ka kuma lasew la ni fili sɔrɔla la aw minnu bɛ nanzarakan mɛn ka bamanankan mɛn a y'an ka kuma latile bamanankan faamubaw ye inshallah bisimila nɛgɛ karafetigi bɛ min fɔ an ka fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ani an ka togoda sigibaw ani an ka dugubaw sigibaw minnu bɛ n'u garijɛgɛ ma don nanzarakan na fili dɔ b'an fɛ ni maa ma taa nanzara l'école la u b'a fɔ min ma ko école française wala école anglaise ni maa min ma taa anglais kan bi fɔ kalan min senfɛ wala nanzarakan bi fɔ kalan min senfɛ ni maa min m'o kalan kɛ an b'o kɛ kunfi ye u b'a fɔ min ma ko analphabète komi a tɛ se ka sɛbɛn kalan ka kɛ i n'a fɔ kan dan ye nin kan fila ye ka sɔrɔ anw ka kanw bi kalan
nko kana ka ko yere nye chokoroba ni musoroba a chama ye balifu kalanke mami balifu kalanke ani mami ye nazara kalanke dan faraj me mbuni nyonche bebe se ki ka kansebe hali arabu kan me bawo anga almami woni ni yanga nazara kando foba do fora nyonko ne ko ni ma jate ke ka do folo de ngani limaniya nendo ko fo mami mbe larabu kan fo mali kono nante bila itumta mali dugu do kono itato kan fola kelen zoroe nga kata mali dugu kono ko arabu kan fola te obi mula seli chogodi mali dugu jumembe ko misirite o dugu manjane no na fo juse kore sirangwa yerola abisegake nga mali dugu minumbe mali jora mali tutigara ni dina yede asamea karamo mamadi kita ini fonyi kurukan fuka la jebe ke dumi o sharia kulum ndara chamantara dina la de ananga dembu hali murugo kita ayi jamana dantigeli ni sigikan ayo sharia minta kerengere ni yana mi yedu ani dembaye chama metalike islamia dina ananga dambe ukande anunga dambe ni mi masebe otun kalambi ke anga doningela ofe no yinyama kalawi wa kalambe te seben veyire kalambe te seben ngalayinde alaka hakiliŋo ndama procureur Mamadou Timbo ay min fo nazarakana angola me ñoŋo fe inshallah bismillah. Chacun d'entre nous a entendu kibarwami ni ambela jile kelengele ambe alame selon laquelle les dossiers liés aux affaires segesegeli seben ni o segesebeli seben ni otumbe femi kungan criminels, n'est-ce pas, crimes commis lors de l'achat de l'avion présidentiel ni ochini wale jugu nunu okera avion sanko senfe no ye jamana kuntigi ka avion sanko ye, n'est-ce pas, c'était à partir de 2016 na tunkera san bafla ani santani woro lors de l'achat d'importants équipements ni o senfe kelemina nafamaw caman tun sana o senfe et des matériels destinés aux femmes. no tun ye an ka jamana sɔrɔlasiw olu ka kɛlɛminɛw olu sanni ko la Ces crimes auraient fait l'objet du classement sans suite. ko o sɛgɛsɛgɛli minnu tun bɛ sen na ko o sɛgɛsɛgɛli ninnu bɔ jɔra a ko bilara pewu k'a ko bila k'a dabila pewu waati n'a ta tuguni koyi ni o sɛgɛsɛgɛli ninnu o de tun kuma fɔra k'a fɔ k'o bilara o sɛgɛsɛgɛli ninnu dabilara da yɛrɛ ti don a kuma na tuguni. Je m'inscris en faux, ne b'a fɔ k'a fɔ ngalon don ngalon fin, n'est-ce pas, contre cette information. ni kuma min fɔra k'a fɔ a ko dabilara ne b'a fɔ kuma in ti tiɲɛ ye tiɲɛ tɛ a ma surunya kɛ tiɲɛ ye. Ce n'est pas de la bonne information. nin tɛ kibaru ɲuman ye fiyewu nin t'a fɔcogo ɲuman ye wa nin tɛ kibaru jɛlen ye fiyewu. C'est une contre-vérité. nin ye ngalonfin de ye nin ye tiɲɛ bayɛlɛmalen de ye nin ye ngalon bayɛlɛmalen de ye ka kɛ tiɲɛ ye wala tiɲɛ bayɛlɛmalen ka kɛ ngalon ye. Et ani je m'avais donc apporté l'éclairage nécessaire. nin ko in lafaamuyali ni lajɛyali min bɛ nin ko in na ka maaw lafaamu o bɛna o de kɛ jamanadenw ye. C'est vrai qu'à un moment donné, sous l'ancien régime, fanga kɔrɔ min dɛmɛna a dɔ la a kan bɛ Ibrahim Bokar Keita ka fanga de ma wa hakilila ka fɔ o don. des enquêtes de police avaient été menées. sɛgɛsɛgɛli dɔw tun bolo dara an ka sɛgɛsɛgɛli kɛbaa dɔw fɛ. Parce que la presse s'est fait l'écho de la commission de tels crimes. kunnafoni lasebaa dɔw kɛra dɔ ka kunganko kumafɔbaa ye k'a ka kuma k'a ciri. Et que il avait été instruit k'a tun laɲinina nɔbɔli sira fɛ sariya tigɛbaaw ni sariya sɛgɛsɛgɛkɛbaaw fɛ. au procureur de la République ni o kɛra jamana sariya bɛ kɔlɔsi k'a nɔbɔ sariya nɔbɔbaga min fɛ. du pôle économique. an ka jamana sɛgɛsɛgɛli bondaso min sigilen don fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamana ka nafoloko ye o don siraw n'o bɔ siraw n'a kɛra jɛlenya ye wala n'a ma kɛ jɛlenya ye olu de b'a ko ɲɛɲini wa a ɲɛɲininen kɔfɛ o fɛ ni nafolo in kunna tiɲɛna nafolo in jogo juguyara olu bɛ sɔrɔ ka ɲɔminɛli kɛ. d'abord waati classer l'affaire ko ye nin ko in bila ka i n'a fɔ da donna a kuma na a ko bɛ ka ɲɛɲini k'o dabila pewu k'a ko bila pewu. Ensuite, il s'est conformé aux instructions qu'il a reçues des
des plus hautes autorités administratives dont il le relève. Wati mi sharia no bobaye ale be fanga kuntigi jamana yere mara kulatigela minnu ka baara la po akera n'olu ka laɲini n'u ka diɲɛ. Par la suite, un autre ministre de la Justice est venu. O kɔfɛ sa ministre min ye jo sharia ministre kura sigilen kɔfɛ sa a estimé a y'a ye a diinɛ n'a ŋaniya na cette affaire ne devait pas faire l'objet de classement sans suite. Ale de ko o ministre kura in de ko sa ko nin ko in yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ko in ka bila ten ko nin ye nin ko in bannen ye ale ma sɔn a ko tɛ se ka kɛ. Et a donné des informations dans le sens contraire, donc de rouvrir le dossier. O de y'a ye sa k'a fɔ nin ko in bilara bila cogo min k'a fɔ ko nin ye nin ko in bannen ye ale ko ayi k'a tɛ se ka kɛ ten a ye kibaruyaw de sɛgɛsɛgɛ ka kibaruyaw ɲini ka a latigɛ sisan sa k'a fɔ a ka kan lié à ces affaires-là. Des enquêtes complémentaires ont été k'a ye k'a fɔ ko nin ko in tɛ se ka bila tan ko k'a ɲɛɲini ni kura bolo da k'a lajɛ cogo kura la sɛgɛsɛgɛli segin ka kɛ sɛgɛsɛgɛli kan tuma dɔ la min ma yaala ɲina kɛra min kɔ min a lajɛra ka yɔrɔ minnu datugu ka nin ko in kɛ jakumabo ye k'a datugu k'a ka lajɛ cogo kura la ka sɛgɛsɛgɛli ta cogo kura la dɛ. mené des ministres qui devaient être entendus. Ministre minnu n'olu tun kan ka lamɛn nin ko la sabu nin baara min kɛra n'o ye jamana sɔrɔlasiw u ka donfini n'u ka kɛlɛminɛnsan ŋanamu minnu kɛra jamana nafolo juguyali min kɛra nin ko senfɛ jamanakuntigi ka pankolonsan na nafolo minnu kunna tiɲɛna nin senfɛ ko k'a lajɛ a ko ka ɲɛɲini cogo kura la dɛ. Lors de la première enquête, ceux qui n'ont pas été ont donc été entendus. Minnu bɛ n'olu ye ministres ye minnu tun ma lamɛn nin ko in na k'a lajɛ ka ministres minnu ma lamɛn k'olu lamɛn hali minnu lamɛnna kɛ wala minnu ma lamɛn k'olu lamɛn nin ko in bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min. N'est-ce pas? Ola. Pour un complément d'enquête. Ka nin ko in k'a sɛgɛsɛgɛli dafa dɛ ka nin ko in ɲɛɲinini k'a sen fo k'i bolo da fo ka bolo ka da kisɛw kan. La deuxième phase de l'enquête est venue avec de nouveaux éléments d'appréciation. O sɛgɛsɛgɛli kura min kɛra o de nana ni dalu kuraw ye o de nana ni kow ɲɛsɔrɔli kuraw ye ko minnu kɛra nin ko la ni olu tun ma ɲɛdɔn o sɛgɛsɛgɛli in senfɛ a nana dɔn k'a fɔ ko wɛrɛw b'a la sɛgɛsɛgɛli tun ma se minnu ma wala ɲɛɲinini tun ma se minnu ma. Et maintenant, an bɛ don min ko bi les deux procès-verbaux d'enquête. Sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn wala sɛgɛsɛgɛli wale sɛbɛn fila minnu n'olu tun sɔrɔla nin ko ɲɛɲinini na. Ajouté au rapport du bureau du vérificateur général. Jamana yɛrɛ foroba nafolo a kunna tiɲɛni bɛ sɛgɛsɛgɛ mɔgɔ minnu fɛ sɛgɛsɛgɛli fila minnu kɛra ka tila ka o cakɛbondaso fana ka sɛgɛsɛgɛliw fara a kan. Devait constituer une moisson d'informations. Olu de nana wolo kibaruya caman na nin ko in jukɔrɔla kibaruya caman na. A laissé à l'appréciation de l'autorité compétente. K'a sabu kɛ k'o sata k'o ka nin ko sɛgɛsɛgɛli ninnu ta k'a di ɲɛmɔgɔw ma ɲɛmɔgɔ minnu ka baara ye a ko ɲɛɲinini ye. Donc, pour tout ce qui concerne les autorités gouvernementales. Fɛn bɛ yen n'o ye fanga kolatigɛbaw ani fanga marabaw ni fanga bolibaw ye n'olu ka baara ye nin ko sugu ye. Les poursuites judiciaires sont déclenchées au soin. O de senfɛ sa nɔminɛli minnu n'olu kan ka kɛ kɛbaw olu de y'o ko jujɔn sa. Du procureur général de la Cour suprême. Jamana ye kiribulon min n'o bɛ jamana kiribulon bɛɛ lajɛlen ni sancɛ n'o ye Cour suprême ye. Sariya nɔbɔba ni jamana sariya kɔlɔsilikɛla ka kisi jamana sariya kankɔrɔ sɔsɔbaw ka kankɔrɔ sɔsɔ walew ma sa. C'est la loi qui le dit. Sariya de y'a fɔ dɛ, sariya de y'a fɔ. Donc un procureur de la République au niveau du pôle économique et financier ne peut pas. O tuma minnu bɛ yen n'olu bɛ kiribulon min kɛrɛnkɛrɛnnen don ka jamana foroba nafolo k'o juguyali k'olu sɛgɛsɛgɛ o se t'a la tuguni. O sariya nɔbɔba o se tɛ ko la tuguni ko min bɛ se k'a to. Il ne peut ni classer sans suite ni déclencher l'action publique.
Atiseka ningo imbojo koi. Wa atiseka nomleli yere ketukuni. Procureur de la République déclassé sans suite parce que l'appréciation atiseka foko ningo imblaraw. Ka foko ni nomleli ko adablara peu, ako bana peu, ay kale tiseko ke. Useta la sharia mu se dama wa ere tiseko ke fiu. Des éléments d'enquête ne relevaient pas de son autorité. Sabu segesegeli wale kura minun kera umake ale feo wa ere tiseko ke. Sharia no bo bagami no be ale ni sanche ode ka bara yo ya ale tiseko bali tukuni. Ale ya ka barake o kiribulu mimbe ale ni sanche no yesegesegeli ke kana ni dalu kurawe ale tiseko bali yo. O seta ale bolo fangate ale la. Mais plutôt de l'autorité du procureur général de la Cour suprême. Non, la Cour suprême au procureur général ale tseko ka bara balifio ale tseka uye krimi laini ka krimi segesegeli ale tseko dabla wale retseko do. C'est la loi qui a dit quand les ministres sont en cause, sharia ministre munumbe nulu sega kembe uluma kuye chenike. Ils bénéficient du privilège de juridiction et là ce n'est pas au niveau inférieur que les choses se s'enclenchent mais plus autrement olum le duma critique bawye olu tseka sanfe critique baw wala sanfle nomleli kelaw ka foko be olu ka bara bojo olu tseko kew plutôt au niveau supérieur qui est le parquet général de la Cour suprême. La Cour au kriblu nimbe sanoye sanakiri Cour suprême au segesegeli kelaw duguma critique baw tseka olu ka kiri olu ka segesegeli bojo tseko ka nomleli bojo. La justice n'est pas fonctionnelle, c'est vrai, parce que l'Assemblée nationale. Tiendo, mimbe no ekriblu ni nu ukrengerenendo ka jamana kulatigala u jamana kuntigi ukiri ukiriblu ngoni tiendo utibara la were tebi ka sabuke depuis qu'elle est dissoute. Kabli jamana wasablu ukera chifenye. Sous facto, la Haute Cour de justice aussi ne peut plus fonctionner parce que les députés ne sont plus là. Otno, wasablu ulu de wasadum be fama ukiriblu sigi. Oh no ukiriblu o wasablu chira. Otno ukiriblu tiseka ka barake tukuni ukiriblu yereteo. Sabu wasadim no bu ukiriblu sigi ulu bora wasadinyala. No bora wasadinyala okoro ko ukiriblu ko nintiseka barake ate jango ka barake. Mais les magistrats qui doivent instruire le dossier nga sharia no boba ni critique ba mun kanka ngoi anobo kiri strategela ka nomlelike ka kiri boluda koni. N'est-ce pas, à travers le double degré d'instruction sont à la Cour suprême que la Haute Cour de justice soit fonctionnelle ou pas. Nolu be mali sana kiri bela jeleni kiri tigeli cheno Cour suprême. Oh olu koni tiendo olu be le travail de l'instruction s'est fait au niveau de la Cour suprême ici. Yala ningo min nobo ka ko sege min kan kiri kan boli boli chogomi min yi Cour suprême sharia boli bawye olu su ko barake. Voilà. Donc voilà, du fait que aujourd'hui nous n'avons pas de Cour de justice, yala comme jamana imbe wati mina bi min critique min be jamana kuntigi kiri no ote barala dun ne signifie pas que nous devons rester dans l'impunité. Ota jira kafo me chini ke fenti bola jamana kuntigi ka chini ke ko fenti bola ka sabu ke mi kriblon mi mu kiri o kriblon te atsega barake yala o ba to jamana kono jamana kulatigela o jamana kuntigi be chini ke ka jamana nafulu buruja ka kuna chien ka jugu ya ka sharia kan koro soso ko fenti bola wa otsega ke parce que au bout de 10 ans sabu si 100 ans dafara kaba ni 100 ans zira kasoro nunu nsego ka barake. Les faits ne sont pas jugés. Nous man nomine kukiri. Les faits sont prescrits. On peut pas les poursuivre. Il est tieni minke 100 ans franchela ni man nomine ou franche konona la o koraye ki tiseka nomine o ko la tukuni. Donc voilà les racines sont là. Ko indili be abarakela o judiciaire c'est fait là. Tant que la Haute Cour de justice ne peut pas fonctionner, na dunya soro ka fo kiriblu mimbe jamana ministre ni jamana kuntigi kiri no koni tiseka barake be on ne peut pas la saisir. Atiseka mene atiseka wule on revient niya wule ko ay karsan no mene kuntigi du jamana kuntigi du ay cheni ga ka soro ko kiriblu rebe ngani kiriblu tin ndungu dans les droits communs. Sharia re buli chugo nyumana
On les fait bénéficier du privilège de juridiction au niveau de la Cour suprême. Otuma abina laje jamana kiribulon min be kiribulon bela jelen ni sanche ni olu ka ko bi se ka sege ka nyini ka kiri o kiribulona o dabali no fere de bitike o bi ni ko tike. On a 2 chambres d'instruction. Première chambre. Sharia no boli kiribulon min be jamana kiribulon bela jelen sanche kiritike bulon fla de bu buloye munun be kujugu no bo ka nomnelike. Deuxième chambre, n'est-ce pas? Là. Et après, on les traduit. La cour d'assises. Parce que la cour de justice ne peut pas fonctionner. Sharia kiribulon min be no ye wasadenw ka kiribulon zigile no be jamana kuntigiw kiri no kɔni se ka baara kɛ o tuma kiribulon min be no ye cour d'assises olu b'u ka kiri tigɛ sabu kiribulon min bɛ jamana kuntigiw kiri o kiribulon tɛ yen o tɛ se k'u ka baara kɛ. Cette jurisprudence avait été tranchée depuis les années 80. Ni ɲɔgɔnna nin tɛ ko kura ye koyi ni ɲɔgɔnna si kɛra kabili 1980 ni 80 san. Nous sommes dans cette jurisprudence. C'est ce que nous respectons. An bɛ o kiritigɛ sugu de ɲɔgɔnna si de sen fɛ nin ɲɔgɔnna nin tɛ ko kura ye koyi nin ɲɔgɔnna de la ka kɛ jamana kelen in kɔnɔ kiritigɛbaw u y'a kɛ nin kɛcogo la. Sinon, si on reste comme ça, non seulement l'opinion publique ne comprendra pas. Yala an bɛ se ka to nin bolo kan wa jamanadenw bɛ kunpan na u kunna sirilen don an b'u to jigilatigɛ bolo wa an b'u to kɔnɔguwan ni kamanaguwan bolo wa an b'u to tiɲɛnikɛlaw bolo u sago ka boli jamanadenw kan jamana kɔnɔ wa. Cette attitude d'attentisme de notre part, mais encore les faits seront prescrits au bout de 10 ans. N'an ko k'an bɛ nin ko in bila ka jamana yɛrɛ bɛ mara ni maracogo minnu ye k'an b'o makɔnɔ san 10 bɛna tɛmɛ nin ko ninnu ni san 10 dun tɛmɛna kaban a ko a bɛna datugu a bɛna bila sariya de y'a fɔ ni tiɲɛni kɛ tiɲɛni mana juguya cogo o cogo ni nɔminɛni ni sɛgɛsɛgɛli ma kɛ san 10 furancɛ la ni san 10 in banna kaban o y'a ko bilalen ye. Il n'y a rien de plus dangereux pour une république. Fɛn min ka jugu faso kɔnɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan aw b'o dɔn wa. La bonne santé d'une république est l'impunité. O ye n b'a kɛ fɛn tɛ bɔ a la kojugukɛla hakili ka tigɛ ka fɔ ni y'a kɛ sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan foyi t'a la jugu tɛ faso la ka tɛmɛ o hakilina ninnu kan n b'a kɛ piyan sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan n'o kɔni korokoroya faso kɔnɔ o ye jamana mago salen ye. Awa procureur Mamadu Timbo Cour suprême procureur général ye sariyatigi Mamadu Timbo Jose sera ka ɲɛfɔli cogo min kɛ i ka nazarakan na sariya kumaw don anw ka nazarakan mɛnli ma se u ma dɔ ko ma ko hali ni kalanna k'i ye dɔɔnin dɔ nazarakan na ni sariyatigiw y'u ka nazarakan fɔ ni ko i b'a lakale o nazarakan yelen na i bɛ sira bila ne kɔni hakili la n y'a faamu cogo min na o de ye nin ye ni fili sɔrɔla la awa i t'i ka mɔgɔw ci ka na wali i ka n wele ka fɔ fili ye nin yɔrɔ ye n k'a latile ɲɛfɔli ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw anw sera ka lakali cogo min na o filɛ nin ye nka nin ko in bɛɛ lajɛlen jujɔn sɔrɔla mun de fɛ kunnafoni lase jafilɛ bondaso dɔ bɛ yen k'o ye Sumailu Bube Mayiga nin ko in bɛ kɛ waati min o y'a sɔrɔ ale de ye jamana lafasali ka bɔ juguw ka mantɔrɔ ma n'o ye ministère de la défense ye ka Mali tanga ka bɔ juguw ka mantɔrɔ ma o ɲɛ bi sɔrɔ maa minnu fɛ o ye an ka kɛlɛcɛw de ye o tuma jamana tangani ka bɔ juguw ka mantɔrɔ ma n'o ye Mali kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen a finitigiw bɛɛ lajɛlen olu ka ministre bondaso ministre de tun ye Sumailu Bube Mayiga ye nin ko ninnu bɛ kɛ waati min a kumaw cayara kosɛbɛ tuma dɔ la aw minnu ye lamɛnkɛbaw ye aw y'a mɛn a bɔgɔrɔ dɔnna ka bɔgɔrɔ dɔn Sumailu Bube Mayiga yɛrɛ arajo dɔ bɛ yen wala tele dɔ bɛ yen olu y'a ɲininkali min kɛ ɲininkalikɛlaw n'o ye kunnafonilaselaw ye u y'a barosigi kɛ o barosigi de senfɛ sa bamananw ko ten ko a da ye falakɔnɔ bin tigɛ yala ale ka laɲini tun ye k'a yɛrɛ jabajɛya de sa wa wala laɲini tun ye k'i yɛrɛ madiya de sa wa yala laɲini de ye kunnafonilaselaw ye ɲininka an b'aw jaabi yala maa kan ka ɲininkali bɛɛ jaabi wa ninnu ye kuma min jaabi tɛ anw bolo nka barosigi in senfɛ Sumailu Bube Mayiga ye fɛn min fɔ n'o kuma yɛrɛ de kɛra sariyatigiw wulikun ye o kuma ninnu kɛra nasarakan na an k'a lajɛ
ko fana yelema bamanankana aw ka famiyali sɔrɔ bismillah. Malversation que vous avez acheté des chaussettes à 30 000 francs, des milliers de francs CFA. A fɔra ko fɔ e ye sɔrɔlasiw ka sujati dɔw san sujati den 2 wa 6 k'i y'o nafolo ba yirika caman don o sanni na. Vraiment, expliquez-nous, est-ce qu'il y a eu malversation? Yala nganamu kɛra wa? N b'a fɛ. À l'époque, a waati arrêté par le pôle économique et financier. Ko yɛrɛ tun minɛ na kiiritigɛbaaw fɛ. Avant, c'était un juge du tribunal de Nanterre en France qui vous garda à vue. Hali Faransi jamana kan o kiimino baba dɔw k'olu y'i bila u kɔrɔ k'i sɛbɛkɔrɔ sɛgɛsɛgɛ. Déjà, l'opinion également vous reproche de vous sucrer, excusez-moi de cette trivialité, dans l'achat. Ko hali pangu ninnu hali sanni dɔw kɛra i b'o si sɛbɛkɔrɔ ɲini i ye caman sɔrɔ o baara ninnu na i ye nafolo caman sɔrɔ. Des équipements militaires lorsque vous étiez kɛlɛminɛn ninnu sanni na tuma min la défense, i tun bɛ misiri yala tiɲɛ ye jumɛn ye dɛ? Dossier qui vous suit depuis un certain temps. Nin ko in kɔni bɛ nɔfɛ a kasa bɛ nɔfɛ kabini furancɛ jan dɛ. bon, vous savez, ce dossier, comme vous dites, c'est un peu une sorte de serpent de mer. Ah, i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min nin ko in kɔni. La part de vérité, c'est que A tiɲɛ yɛrɛ ye fɛn min ye dɛ o de ye si tout ce qui est colporté par les rumeurs était fondé, kɛrɛnkɛrɛnnenya nin kuma ninnu ɲaamɛ n'a y'a sɔrɔ ko dalu jɔnjɔn tun b'a la kɛ. je ne serais pas là. Je n'aurais pas été là. fɛn min ye tun tɛna se aw kɛrɛfɛ yan. En fait, a ko yɛrɛ ye min ye dɛ. je voudrais juste rappeler n b'a fɛ ka hakili jigin kɛ dɔɔnin dɔrɔn de. quelques points de repère concernant ani ka misaliya dɔw faamuyali sira dɔw fana di. ce dossier. nin ko kan. Quand il y a eu le premier gouvernement, le premier mandat de Ibeka, tuma min na fangabulon fɔlɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fangabulon fɔlɔ min n'a tun sigira dɛ. notre prise de service en septembre 2013. A kɛra san 2013 waati. Je pense que tous les gens d'un certain âge, d'un certain niveau, mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye mɔgɔ minnu bɛ kalama mɔgɔ minnu si bɛ hakɛ dɔ la bi minnu tun bɛ kow kalama hali dɔɔni. se souviennent dans quel état était olu hakili b'a la k'a ɲɛdɔn perepelatigɛ la lahalaya kow tun bɛ lahalaya minnu na. était l'armée, quoi. N'o tun ye an ka sɔrɔlasiw kɛlɛcɛw tun bɛ lahalaya gɛlɛn minnu na olu b'o kalama cɔ. Nous avions à l'époque hérité d'une situation où a tun waati o tun bɛ kɛcogo minnu tun bɛ lahalaya minnu. du fait de notre déroute dans le nord, l'armée Ka sabu kɛ an ka jamana kɛlɛ tiɲɛni minnu kɛra an ka jamana bolo kɔrɔn fɛ. était humiliée, sous-équipée. O tun bɛ lahalaya minnu na kɛlɛminɛntanya tun b'u la kosɛbɛ. U ka kɛlɛminɛnw tun tɛ wasa kɛ wa min tun b'u bolo tun tɛ ɲumanw ye. A tun tɛ bɔli kɛ wa tuma dɔ la hakɛw t'a la jango a ɲumanw. L'armement individuel variait entre 20 à 40%. Hali minnu ye u kelen-kelenna ka kɛlɛminɛnw ye ni tun y'a minɛ an ka cɛdenw bɛ hakɛ min na kɛlɛminɛn min tun b'u bolo ni y'u ta 100 minnu n'u dafalen don kɛlɛminɛn na u tun tɛ tɛmɛ 40 kan. En fonction des zones. O yɛrɛ fana tun ye yɔrɔ dɔw de ye dɛ. En même temps, nous étions en situation de guerre. K'a sɔrɔ waati an tun bɛ kɛlɛ de la kɛlɛ tun gannen don faso da la waati. Il a fallu que même les équipes a tun nana wajibiya hali kulu minnu yɛrɛw tun bɛ kɛ. que nous avions remplacées. Hali anw fɔra minnu kɔ jamana mara la. Trouve des formules Olu tun bɛ ka dabali ni fɛɛrɛw lajɛ. pour pouvoir parer aux défis de l'époque. Fiyɛrɛ minnu tun bɛ an na dɛsɛ minnu tun bɛ an na kɔli minnu tun bɛ an la o kɔli ninnu bɛ se ka bɔ yen cogo min k'u ladila ni dabali ni fɛɛrɛw ye. Qui consistait à relever le niveau d'équipement de l'armée. O tun dɔ ye jumɛn ye an ka sɔrɔlasiw ka kɛlɛminɛn ka dɔ fara kɛlɛminɛnw ɲɛ kan
k'u labɛn kɛlɛminɛnko la labɛn cogo la min ni u bɛna kɛ wasa ye. Et son niveau moral, bien sûr. Ani fana u ni tun lafulen don ka se hakɛ min ma u ni bɛ se ka lami k'u kɛ cogo min u bɛ se ka kɛlɛ masaya ani kɛlɛcɛya farida. Et la doter de matériel. Ani fana kɛlɛminɛn minnu n'u mago bɛɛ o kɛlɛminɛnw na kɛlɛ tɛ taa kɛlɛminɛn minnu kɔ u bɛ se ka o kɛlɛminɛn ninnu fana ɲumanw sɔrɔ cogo min. À la hauteur des missions qui lui étaient confiées. Ani u ko ninnu bɛ se ka labɛn cogo min na. Et c'était des défis d'autant plus difficiles. A waati o ɲɛ sɔrɔli o kɔnɔguwan ninnu wulili tun tɛ fɛn nɔgɔ ye a wulili tun ka gɛlɛn kosɛbɛ. À surmonter que la situation financière globale du pays. Waati y'a sɔrɔ jamana yɛrɛ ka nafolo fɛɛrɛ tun bɛ jamana na nafolo gɛlɛya tun b'an faso Mali kɔnɔ kosɛbɛ. Jamana tun bɛ gɛlɛya la nafolo ko sira la. N'était pas bonne. O tun man ɲi yɛrɛ. Jamana ka nafolo tun tɛ labɔli kɛ wa nafolo yɛrɛ sɔrɔ cogo tun man ɲi. Et les ressources financières étaient non seulement rares mais sɔrɔ minnu tun bɛ Mali kɔnɔ sɔrɔ ninnu tun maa bɛ se k'a fɔ yɛrɛ sɔrɔ ninnu tun ka dɔgɔ maa bɛ se k'a fɔ a tun sɔrɔli yɛrɛ jamana sɔrɔ tun sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ. D'une mobilisation extrêmement compliquée et riche. Hali jamana bɛ nafolo ɲini ni dabali ni fɛɛrɛ minnu ye a tun gɛlɛyara a tun ɲɛw misɛnyara sɔrɔ cogo tun ka gɛlɛn kosɛbɛ. Beaucoup de nos partenaires ne souhaitaient pas que nous puissions nous réarmer. An jɛnbaw caman tun bɛ yen olu yɛrɛ tun tɛ k'an dɛmɛ u ka hakili yɛrɛ tun tɛ an ka se ka kɛlɛminɛnw sɔrɔ k'an labɛn ni kɛlɛminɛnw ye u tun ka laɲini tɛ wa e ko a tun ka d'u ye yɛrɛ wa. Jusqu'à un certain niveau. Fo ka se hakɛ dɔ ma. Et donc à l'époque au niveau de l'État nous avons. O waati de sera o le waati tuma na sa faso mara ani faso marabaw fɛ. Il fallait trouver des formules. F'an tun ka dabali ni fɛɛrɛw dɔ lajɛ kɛ k'an hakili jagabɔ an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ cogo min. Pour équiper l'armée. Min bɛ se k'a to an bɛ kɛlɛminɛnw ɲini ka di an ka kɛlɛcɛw ma kɛlɛminɛn ɲumanw kɔni. La mettre dans un minimum de conditions pour que. K'a lajɛ fana kɛlɛ tɛ taa labɛn minnu ni kɛlɛminɛn minnu kɔ. K'u labɛn cogo la a mana dɔgɔya cogo cogo minnu b'a to u bɛ se k'u ka baaraw kɛ. Puisse faire face à ces missions. En contrôlant le processus habituel d'achat de terres. Yala o bɛ se ka kɛ ka hali ni kɛlɛminɛnw kan ka ɲini jamana faamaw fɛ ka di sɔrɔdasiw ma yala o bɛ kɛ ni jamana kan sariya kan tuma min ye k'o ɲini cogo min ye diya wa. Du tout, pas du tout. C'est-à-dire qu'il fallait, nous avions des dispositifs réglementaires. Sariyaw tun bɛ faso kɔnɔ sariya minnu n'i bɛna nin ɲɔgɔn na sanniw ni nin ɲɔgɔn na baaraw kɛ i kan ka tɛmɛ sariya la cogo min o sariyaw tun bɛ yen. Qui garantissent le secret. Min b'a to baara in bɛ kɛ gundo la a kana woyɔ ka kɛ gundo la gundo min b'a to jamana bɛ sutura. Qui garantissent la diligence. Min b'a to a ko a bɛ ɲɛsɔrɔ cogo ɲuman min na k'a sɛnsɛn cogo ɲuman min na. Et qui garantissent les modalités par lesquelles nous pouvions acquérir. Ani fana nin ko ninnu nin baara in kan ka kɛ kɛcogo minnu na sariya tun ye nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛsiraw fɔ a kan ka kɛ kɛcogo ɲuman min na. Monsieur le Président, effectivement, ce qu'il est en train d'expliquer, on le sait, c'est la vérité. A bɛ ka fɛn min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin de ye tiɲɛ ye nin ye Cheikhana Takiyu ka kuma ye. Mais c'est à travers ces achats-là qui étaient nécessaires à l'époque. Ni sanni ninnu ne a bɛ ka nin kuma in fɔ sanni ninnu kun tun b'u la koyi wa sanni ninnu ni kɛli tun ka kan. Qu'on dit que vous avez fait a min fɔra Sumayilo o de ye versation, que vous avez acheté des choses. A fɔra de ka fɔ nin sanni ninnu senfɛ i ye surɔfɛn minɛ surɔfɛn yɛrɛ dama tɛ dɛ i ye nafolo min bɛ bɔ i ye nafolo min kɛ kɛcogo min i ye se k'i bɔn si yɛrɛ ɲigin ka caman sɔrɔ k'i ta ɲini a bamanankan yɛrɛ k'i ta ɲini a la. À 30 000 francs, des milliers de francs CFA. A fɔra k'i ye susasi dɔw san wa wɔɔrɔ. Vraiment,
expliquez-nous, est-ce yala que... ita nyefanye wa yala o iti idantege wa iti je anyi wa Est-ce qu'il y a eu malversation? yala ngana mu kera ni solasi minonu anini pangulu nu sami senfe yala eyi tanyina la wa ya ka tanyini wa yala ngana mu kera wa J'essaie de vous expliquer. ma fe ka ni ma fe ko di nyefo awye o À l'époque, donc, nous n'avions pas un sou. awati drone tunte fasoku poporo tunte fasoku Au niveau de l'État. Et il nous fallait trouver la formule pour fuka fere di nyini mimba to amseka kelemena no so trouver les équipements. Et il nous fallait en même temps respecter atunganga la nyini ka flefle chuko fanana la réglementation en vigueur. Sharia ye ni sani ni nyona sani ko fofo chuko mnanganga buli sharia mnufe. En l'occurrence l'article 8 ni sharia kulo shigina ye du code des marchés publics. Sani fere mbeke faso fe o sharia kulo shigina ye sira jira chuko mi ka boli ka temesira ujira chuko mi ante mnufe. Sur cette base-là, il nous fallait trouver, surmonter les contraintes financières. Wariku ntanya mintumbe faso kono sabu wari tunte faso kono yala wari ntanya yi amseka nyesoro la chudi par un système de paiement pluriannuel mais adossé kalaje alini faso gara juru soro fenye juru nunu mina sara sanjuli kono nana des ressources prévisibles du ministère. Ni abetali ke jamana nafulo la ni nafulo kera soro fenye kabo faso keso la abisra doni chugumi. C'est dans ce cadre-là que, après plusieurs consultations, nous avons trouvé un intermédiaire qui était d'accord. Pour financer l'acquisition. Enfin, nous avons trouvé un intermédiaire qui était d'accord. Yala kanyasi doa. Anko nimbena minga. Financer l'acquisition. Et qui dabali soro kelemina ni jamana hajube femme na obseka 500 chukumi. Était d'accord aussi sur la base d'une convention. Ani bengande ani anjera ka ben kodo de kan. Bena fendo kan. No yi jinyoya wari jurudo ni wari sara. Ambena kodo kan. D'être payé ka juru min be ta faso fe ka kelminan san abisra sara chugumi sur une durée de 3 ans ka fo juru ni mina sara faso bina juru jurumantiki ka juru sara san zabarono. Et c'est comme ça que nous avons pu faire les acquisitions ode kra sabu yomi yato ansira ka kelminan nunu san de l'époque awati. Et sur cette base après donc après la conclusion de cette convention, Benkera juru talini juru sarali kan tumamina sa. Le bureau du vérificateur général a fait. Ni jamana sani fere segasigeli ni ngana wala amakeli jeleya o segasigeli bureau mimbe. Et un contrôle de conformité. Olu segasigeli de kesa yala nafulu mi dira faso mani faso ba nafulu saraka kalamina usa. Yala ukukerani sharia yewa. La Cour suprême aussi. Ni jamana samakri tikebaw ye no Cour suprême yofana. Fait un rapport. Ofana qui a été rédigé par 3 de ses membres. Olo critique sabade tuni osegesegeli nunke. Un membre de la section administrative. Kri blui ukabul frami zigilendo sharia ko ani sebango fesfasalila. Membre de la section des comptes. Ni oye jate nyanaboli jate ni mimbe kriblo no Cour suprême kono le barake. Les deux contrôles. Segasgali flam kera de la sa. Ou les deux vérifications disons. Voilà, segasgali voilà koni flam kera au lieu de laban. Aux mêmes conclusions quoi. Au lieu de mabbe uka segasgali ma fengele jira be ka segasgali uka segasgali nana funyonko. Concernant la conformité avec la réglementation. Katalike yala sani min kera faso fe akera ni jamana sharia yewa bolaw sra fe wa. Ainsi de suite. Bon, pour différentes raisons, les rapports du vérificateur a eu plus.
sɛgɛsɛgɛli kɛ foroba nafolo sɛgɛsɛgɛli cakɛbɔ naso min bɛ sa de publicité plus d'écho. o ka jaabi ninnu mankutu nana bonya kosɛbɛ o ye faso labɔ. Et puis ça a ouvert ce que je peux considérer comme une sorte de parcours judiciaire. O de nana wolo nin ko in ka nin ko in sɛbɛn sen wala ka nin ko in sama fo kana se bima kiri tigɛbaw ni kiri senfɛ. Donc moi-même en septembre 2014. Ne yɛrɛ septembre kalo san 2014 comme cela a été rappelé, j'ai fait. I n'a fɔ hakili jiginna la a ɲɛfɔra cogo min ne yɛrɛ welela. Une période de garde, 2 jours de garde à vue. I ye tile fila kɛ sɛgɛsɛgɛkɛlaw bolo. Au parquet national financier. Sɛgɛsɛgɛli cakɛ bondaso min bɛ. Nanterre en France. À propos non seulement de ce dossier, mais aussi du volet conseil concernant l'acquisition de l'avion présidentiel. Ani fɛn min fana ye jamanakuntigi ka pankulu sanko fana ye ni sɛgɛsɛgɛlaw fana senfɛ. Et puis il y a une procédure qui a été ouverte au niveau. Façon min yɛrɛ kɔnɔ sariya y'a ka baara ni sɛgɛsɛgɛli fana kɛ. Du pôle économique. Ni an ka sɛgɛsɛgɛli foroba nafolo sɛgɛsɛgɛli kiri nɔbɔba minnu bɛ faso in kɔnɔ olu fana a ko sɛgɛsɛgɛ. J'ai été entendu probablement ne lamɛnna ye. Ici au Mali, oui. Mali kɔnɔ. Toujours dans le parcours judiciaire. Kiri in yɛrɛ sɛnsɛnni fana senfɛ tuguni. Enfin, je vous rappelle seulement les grandes lignes. Ne ka a kumaw dɔrɔn de ɲɛfɔ aw ye koyi. En janvier 2018. Janvier kalo san 2018. La Cour suprême a rendu un arrêt. Mali kiribulon min bɛ kiribulon bɛɛ lajɛlen ni san cɛ o ye jalatigɛli kɛ. Condamné l'État à payer ce qu'il devait. Jamana wajibiya a ye juru min ta a ka juru ninnu sara. Le contentieux du gouvernement a fait un appel. Mali ka hakɛ ɲini kiri ɲɛɲinikɛba min bɛ ko k'a ma jɛ ni wari ninnu sarali ye o ye kiri wele kura ye tuguni. Au mois de mai, la Cour a confirmé son arrêt. Mais kalo in tɛmɛnen na Cour suprême ko olu y'a bila yɔrɔ min k'a fɔ ko jamana ka wari sara jurumanitigi ye k'o sarali ye wajibi ye. Et en novembre 2018, le novembre kalo san 2018 sa. Procureur du pôle économique a pris une décision de classement sans suite. Kiribulon min bɛ jamana foroba nafolo sɛgɛsɛgɛli o ko ɲini n'o ye pôle économique ye olu ye nin ko in bila ko a ka bila ten sa dɛ. Sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ tɛ nin na tuguni ɲɛɲini wɛrɛ tɛ nin na ko ka nin ko in bila pewu. Classement sans suite pour votre dossier. Ka nɔfɛ ko in k'a ko bila pewu da kana maga la tuguni. Oui, donc j'arrive. Et puis, plus après, par voie de presse. Donc nous avons appris. Que le dossier avait fait l'objet d'une réouverture à notre insu. Parce que en tant que partie concernée. Et puis je crois au mois de mars dernier, la Cour suprême a pris un arrêt qui Sharia kiribulon min bɛ jamana kiribulon bɛɛ lajɛlen ni sancɛ o ye dantigɛli kɛ fana tuguni ka lawulili dantigɛli kɛ. Non définitivement c'est difficile. K'a fɔ ko nin ko in nin sɛgɛsɛgɛli bɔ jɔra pewu k'a fɔ ko nin ko in banna pewu. Ce que je dois dire. Ne b'a fɛ ka fɛn min fɔ aw ye dɛ. Ce dossier c'est que il y a eu deux constantes quoi. Fɛn kelen ko nin fɛn kelen bɛ yen minnu jɔnjɔnra nin ko in na. Pendant tout ce que j'ai appelé le parcours. Ne bɛ nin ko min kɛ n'o ye nin kiri yɛrɛ nɔbɔli siraw bɛɛ ye. C'est que premièrement il y a eu une sorte d'acharnement. A kɛra i n'a fɔ wuli kɛmɛ nɔfɛ kɛlɛ a tɛ bila. Bon de milieu dont l'identité ne nous est pas inconnue quoi. Ko dugumala ye fɛn min ye a ɲɛ donnen don an fɛ. J'essaie d'en faire une exploitation politique. Nin kɔni ye politikiku bɛnbɛnbɛn ni janfaw de ye dɔrɔn. Pensant que c'était une occasion
atun laɲini ye fɛn min ye minnu y'a kɛbaaw ye olu tun limanen don k'a fɔ nin kɔni ye sabu de y'u bolo dɔrɔn ni dalu y'u bolo. C'était une arme politique. Nin kɔni kɛlɛminɛ de ye kɛlɛminɛ min taara ne kama. Et contre telle ou telle personne, moi-même en particulier, à tel point qu'il n'y a pas un seul membre majeur de mon entourage familial qui n'a pas été à cette occasion vilipendé, ainsi de suite et tout. La deuxième chose que je dois dire, c'est que, c'est une tautologie peut-être, mais c'est de rappeler que la justice est rendue sur la base du droit. Et que donc sur la base du droit, il n'y a eu aucune possibilité faire une manipulation politicienne de ce politique dossier, et que les magistrats, les différents magistrats qui ont en charge ce dossier ont fait preuve d'impartialité dans le dossier. C'est pourquoi je dis que si toutes les supputations dans le détournement d'enrichissement et tout ça étaient fondées, mais je n'aurais pas été là. Parce que c'est pas seulement au Mali. Aussi donc, une garde à vue de 2 jours en France. Sur ce dossier, sur les différentes composantes. Et là-bas, la garde à vue, je n'ai jamais fait de garde à vue au Mali. Merci, mais là-bas, moi je sais dans quelles conditions ça se passe. C'est pas dans des cellules. Monsieur le ministre, les velléités de réouverture de ce dossier existent encore aujourd'hui. Dans un régime exceptionnel. Régime exceptionnel. Aujourd'hui, de temps en temps, on entend des propos, sur des propos dans ce sens. Est-ce que vous vous sentez particulièrement inquiété? C'est peut-être la première. Et quelle appréciation faites-vous de cette posture qui consiste vraiment à réveiller des dossiers déjà en Première fois que je parle publiquement de ce dossier. Je ne m'en suis jamais ni préoccupé ni inquiété. Ni préoccupé ni inquiété. Et je dis, s'il y avait une once de vérité dans tout ce qui est colporté, je n'aurais pas été là. Maintenant, vous savez, nous sommes dans un pays qui est séculier, les gens. Ils aiment la justice à condition que ça aille dans le sens qu'ils souhaitent. Malheureusement, la justice est rendue sur la base du droit. Généralité pour oui, généralité. On sort de ce dossier. Il a parlé du mois de mars que la Cour suprême a rendu un arrêt qui court. Définitivement, selon ces expressions. Cela veut dire que c'est terminé.
Moi, j'ai toujours fait confiance à la justice. Personnes qui, eux aussi, et qui elles aussi sollicitent la justice en permanence. Et que les décisions de la justice ne vont pas dans le sens qu'ils sont. Bon, il trouve à redire. Awi Sumelu Bube Maiga Ayaka Kumame. Kumai Gara Nazarakana. Munumbe Nazarakame. Kumai Anyake Nazarakana. Ka akola sigi wala ka yelamake bamanangaye ni fili sorlala. Kuna funla silamunu ya baru sigi ke. Au muni la melike ani Sumelu Bube Maiga nofemo. Au ka anla somi. Anga fili kera yorome kufanye naka anga latli amba latli inshallah. Nga Sumelu Bube Maiga aminele kunafon la sila do siraka kasum tapo wele ka nyininga kasum tapo ko Sumelu Bube Maiga ya ale wele a wele min kera ka faye kwa wele lendo critique ba ufe ayre min fo bamanankana komi o bamanankai chorbane musoroba u antolame ante ulame Premier ministre Sumelu Bube Maiga ayem wele ko mako jidi don a wele lendo Cour suprême na ko ni mise ka a manto ka sorna donay musala wili no munako kata donc convocation ko ni tira madron ka kana section judiciaire président ya wili jeudi 10h mu d'accord ngala ka irana je serai là-bas ya foka wala ni mandon confiance là en siglendron 10 minutes temps minutes temps duru ko fait un flash spécial annoncé. Donc au flash spécial ni procureur général Cour suprême elle de bora kapuma ka foko ou ya fo télévision dola ko au san jana affaire min tun la noye sorasuka équipement affaire ani présent ka avion sani afora ko nyagami donana au procédure tombé ko journaliste do ya fo ni Bube tumbe kumana renouveau ka ko affaire classera bana donc ale bora kana ka fo ka ma jena ye ka ko ti chen ko kuma ti chen bi chen te sini ko affaire ma classé ko procureur ti se ka affaire classé ka le procureur général dossier balé de bolo ale de se ka classé ale de se ka poursuite ke bo ale ma classé wa dossier be ka poursuit wa enquête ou be sena au-delà nya famu nye Bube wele kume donc procureur général ka kumana ni dossier inde ale ya lawuli dossier tun classera ayre ya foté ko yani fanga ka biu tun ya classé ko mais ministre do na o dossier la croya bon ne akila o ministre flabe kumbe fanga kele ne kono mais ale kon ko le ministre do segna classement sans suite ka ko dossier ba le kan niveau là ko procureur tise ka suit ale de ba suit bon et na ko journaliste min fo tienta fana min fo sariya la tienta la de tiali kilenta la wa mun ya avocat jakra do na bora ka fendo fo mo ti min don afana ka boka ka mo la famu ya la sariya e sariya de aleti sariya sans fait on ta sans fait mun be ka juger ou ta sans fait sariya ba ambede sans fait sariya e mun fo ni ministre ye koke ka to ministre ya la na ye ka kanga nyangi na ye bara jugu min ke Nasro n'a ka ministère bara de kono ka to ka ministère bara de la aye kojugu ke aka kanga nyangi sariya nga constitution 92 ya yira ka fo cour spéciale do de be na fama ko haute cour de justice ni assemblée nationale de bo bla 5 ans au cour de justice de ministre jugé procédure spéciale de don ni procureur ye ka fo ko ministre ye ko ke minte mimbe sariya soso aka bara ministre sera fait avec dossier ci procureur généralement cour suprême là procureur général be dossier sur tukumna aba plakata assemblée président ma au tola atise ka décision tala atise ka classer atise ka poursuivre constitution bayre de côté donc ni dossier sera assemblée président assemblée président be député au réuni ka fouye bon ni ministre a fora ka yenike est-ce qu'en bas yamaria haute cour ka juger ou pas ou be voter 2 tiers
assemblée majorité 2 tiers, constitution de fond. Député peut voter. Député peut voter 2 tiers de majorité. Donc il faut qu'il y ait une assemblée de clans sabaye à sigurement fla ou l'ouka djenaye k'a faut que poursuite ka kanga. Comme fait ministre ka kiri. Voilà. Nous bena nous ou yo faut mamnade. Ou yo décision minta ni dossier. O devait signata procureur général fait cour suprême là. Procureur général be soroka chambre criminelle saisi ou be commission d'instruction bla en place ou l'oube a ɲɛɲini ka lɛgɛ ka sɛgɛsɛgɛ ka mɔgɔw wele k'u lamɛn ka dɔn ko kɛra cogo min na ni ministre ka n'u ko a ka kan ka ɲɛgi u bɛ dossier bila ka taa haute cour la o de b'a juger mais procureur tɛ se ni ministre ye ko kɛ min b'a ka baara kɔnɔ dɛ a tɛ se k'a poursuivre cogo si la mais min tɛ a ka ministre baara la n ye exemple minnu di par exemple an ka sariya la ni furulen don monogamie la n'i ye muso filanan ta ka to i ka contrat ma changer i muso fɔlɔ bɛ se ka taa sariya la k'a fɔ ko i ye sariya sɔsɔ a bɛ fɔ a ma bigami sariya sɔsɔ don ni ministre y'a kɛ i tɛ sariya sanfɛ ni muso ye plainte kɛ ni procureur ye dossier sɔrɔ a tɛ se ka ministre poursuivre directement parce que ministre don sariya b'a prévoir k'a k'a ci procureur général ma procureur général de bɛ cour suprême chambre saisie olu bɛ juridiction dɔ désigner ni infraction ni correctionnel donc ou be juridiction dɔ désigné min be ministre jugé ni ministre accident kɛ ka maa fa Ala k'an kisi a bɛ fɔ a ma homicide involontaire o tɛna taa haute cour la o fana i bɛ taa tribunal normal de la mais procédure spéciale de bien parce qu'il est ministre cour suprême procureur b'a saisi a bɛ tribunal dɔ désigné min be ministre jugé mais o ni haute cour tɛ kelen ye o haute cour tu ne peux pas procureur général n'a rien à voir tant que l'Assemblée n'a pas voté n'a pas mis en accusation le ministre. Donc, procureur général y est au mieux faut tienter. Quand procureur tissé aller dévisser, aller tisser, ministre mana minke a ka fonction na tissé. Bon, effectivement, donc ko ya Moussa poursuivra ya ko a tué ministre mais o ya poursuivi quand même. Donc, quel était ça ne comment flatter o. Régime flatter bien. Ministre y ko ke mi ma ka fonction na. Boubé a fora de quoi il contrat signé qu'a tout ministre de la défense donc a fora ko contrat la ko yurgu ba kono surfacturation donc il va reconnaître un contrat qu'on signé qu'on ba ka barade là ministre de la défense allait de habiliter les nos sariya fait qu'a contrat signé donc à ka barade qu'on a de la na fora ka fila haute cour drone ne se ka juger mais Yamoussa monde fora Yamoussa fora de ko mo ye sorasi do faka ye sorasi do latunu Yamoussa est papier qui est qu'à faut qu'on mission là. Donc nous reprocher à Yamoussa là, c'est pas qu'il y a papier hors de mission qui est. À fera de quoi il est complice. Sur la souka tununi, animunu fara, kayo de dogo, ka papier de la kaise ko dogo, et ministre ka baraya. Donc vous connaissez ko de keminte aka bara fanfait. Minte sariya la kɛra complice mɔgɔ dɔw sali la ni mɔgɔ dɔw tununi na o y'a poursuivre o de la o ni k'a fɔ Yamoussa ministre de la défense n'a tun y'a sɔrɔ an y'a affaire dɔ fɔ yan a yɛrɛ de y'a kuma fɔ a ka livre la 11 milliards min tunna ye n'a welela o la sisan ko parce que a ye contrat signé a ye 11 milliards di dɔ ma là a bɛ taa course a bɛ taa haute cour de la justice la voilà n'a tun welela o la a baara an tɛ sɔrɔ k'a fɔ ko a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ni haute cour tɛ. Mais Yamoussa poursuit des complicités d'assassinat et d'enlèvement. Est-ce que le ministre de la est assassiné? Otoyo, procureur général a tessé, à co-procureur de la République tessé le ministre poursuit. Ne hakila ka fo un doke barola. Dokera. Ibasro ay famia soro nikola. Amena wala luke sharatiyo ani omuni maldeunye. Kata nyiniga yala bube mileli au fe ko benta dowa. Nin bɛɛ kɔfɛ kiri bɛ tigɛ jamanadenw tɔgɔ la de procureur a ye fɛn min fɔ nanzarakan na n welela sisan k'a fɔ k'a bɛ bamanankan na jamana ka furubalasiribon ORTM olu ka ɲininkali sira ma an b'ale lamɛn an bɛna ɲininkali dɔw boloda bi bɛna kɛ an ka bidon kibaru kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛra Kucala ani Sikaso ani Yorosokaw olu bɛɛ ɲɔgɔn na an bɛ kolonzɔlen don ɲɔgɔn na
ka fara Bamako ani Mali dugu wɛrɛw kan. Procureur a ye kuma min fɔ nazarakan na n'an y'a yɛlɛma kɛ bamanankan ye a yɛrɛ ye kuma na bamanankan na o filɛ nin ye. Avion ko kuma min tun fɔra fanga kɔrɔ o ka waati la ko avion kura sanna ka di président ma o avion santɔla o kɛra sababu ye mɔgɔ caman de ye nafolo détourné ka bɔ jamana ka taaya la ka kɛ n'u ta ye ka taa mara u ka duguyɔrɔ la. Donc a kuma bɔra tuma min na enquête dɛlɛ la enquête kun fɔlɔ o ye procès verbal dɔ binna 2016. Alors n'a fɔra ko fanga yɛrɛ ka ministre olu nɔ ka minɛ a ko ma nɔgɔ. Bon donc u ye cogoya kɛ ka a datugu en 2016 k'a fɔ ko a ko ka dabila. Parce que nin façon n'a a kuma dɛlɛ la ni juge y'a baara daminɛ mɔgɔ caman de bɛ dogolen b'a kɔnɔna na olu bɛɛ n'o bɛ se ka minɛ. Donc o tun y'a ko dabila. Mais ministre wɛrɛ nana kɔfɛ ministre de la justice wɛrɛ nana n tɛ fɛ ka tɔgɔ fɔ o de fana y'a fɔ procureur kura wɛrɛ fana nana k'a fɔ ko nin ko in a dossier ka dayɛlɛ. O de y'a to en 2020 avril 2020 procès verbal kura d'enquête kura o sɔrɔla enquête in senfɛ ka d'a kan enquête fɔlɔ min kun kɛra ministre dɔw tun tɔgɔ yira la mais u ka kumakan tun ma ta. Donc a bɛ komi baara min don a tun ma dafa. Donc enquête filanan in dayɛlɛla tuma min na donc u y'u rattrapé o kuma u ye ministre ninnu bɛɛ lamɛn fɛn fɛn ye dossier in géré u y'u bɛɛ lamɛn. Bon donc fɛn min bɛ dossier kɔnɔ u y'o fana kɛ procès verbal ye 2020 ye o nana 2016 procès verbal dafa. Bon k'o fara vérificateur général fana ka rapport d'audit kan. Bon donc n'o kɛra dossier bi i yɛrɛ sɔrɔ procureur du pôle économique ka bureau sanfɛ. Procureur du pôle économique sariya ma a se d'a ma k'a fɔ a ka nin affaire in lataa ɲɛfɛ parce que dossier girinman min don sariya ko ko a ka ci procureur général cour suprême procureur général de ma o de y'a to u ye dossier layɛlɛn ka caman dossier y'a yɛrɛ sɔrɔ an ka bureau kɔnɔ yan nɔ n'o ye parquet général de cour suprême na yan nɔ. Bon donc sisan n y'a f'i ye cogo min na procès verbal fila ninnu ale ni rapport d'audit olu bɛ kɛ document ba kelen ye kunnafoni caman b'a kɔnɔ min bɛ procureur général de la cour suprême permet ka ko in lataa ɲɛfɛ. O de y'a to sisan n'a fɔra ko k'a kuma datugura ayiwa tun cour suprême n'o ye Muhamadu Timbo ye a ko ko ale ko k'a tun datugura ko nka a dayɛlɛla. Malidenw aw minnu ye Kucalakaw ye an t'a kɛ région de Kucala ye Kucala n'a mara bɛɛ sabu an bɛ ka laseli in kɛ Kucala bɛ dɔ sɔrɔ a la San bɛ dɔ sɔrɔ a la Bila bɛ dɔ sɔrɔ a la Sikaso bɛ dɔ sɔrɔ a la Yoroso bɛ dɔ sɔrɔ a la hali Gawukaw bɛ dɔ sɔrɔ a la Bamakɔkaw yɛrɛ b'u ni yɔrɔ sɔrɔ Mali fan bɛɛ bɛ yen o tuma an bɛna don nata ninnu na an bɛna nɛgɛjuru dayɛlɛ fiɲɛ dɔ b'an ka baara la a bɛɛ bɛ da Bamakɔ hali ɲininkali bɛ kɛ Bamakɔkaw de bɛ kuma minnu bɛ hali Kidal minnu bɛ hali jamana kɔ kan aw minnu bɛ togoda la yala Sumelu Bube ka minɛli a bɛnna aw ma wa a ka kan wa a man kan wa a kan ka kɛ cogo di nin bɛna kɛ an ka baro sigi kɛrɛnkɛrɛnnen ye Kucalakaw radio Coton ka se radio Bɛnkuma ma ka taa radio Rampart la ka se radio Benso ma n'ale bɛ Kalabanbugu ka se radio Almubashiruna ma ale bɛ Ɲamana ale ye 103.7 ninnu bɛɛ lajɛlen Kayi dugu ani Kayi mara an da bɛna se nin bɛɛ lajɛlen ma don nata ninnu na radio Soleil ale bɛ Kanajigi la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ laseli kɛ min kɔni ye Kucala mara ye ani Sikaso mara an y'olu ta fɔ an baden cɛ ni muso makɔrɔba ni denmisɛn
aw garje kɛra fɛn min ye nin dɔgɔkun na donc kibaru kɛrɛnkɛrɛnnen min tun sigira o tun ye nin aw ni cɛw ka tulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan saliyala